مثلي عين سلام على الأيام إجاد مثلي عين سلام على الأيام إجاد مثلي عين بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أمبل مشر فلا تبي لجوا وموفو نسلم كفو نو على كشنا كهنا كبركة عند الله تعالى بلي على كوكا أني أو بلا جلين نبو أصينا كنا نوصو أنا جمكان حكم كنا له جمكان مي دين برو مي جمكان نبي ولي كسكر موما أني كرمو بسم الله ولا سكر برو كني دين كنا كنونا بيعمل على تنكا ولين منو أني أنكر مو بنيوفه الحج بنيان تما دولي جوانا كنا جوانا كوا وأنا جبراني يرى كم ما تمي يرى مالا توني أني أبينا جاك بروك دين كنا فني دولا ما ينعنا دعنا بروك كنا أمي أنكر مو بسم الله كفاية والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أنكر مو بنا أمي على تنكا ولين منو يعني كقوني واتيه أو تاواتي هجلا أنتو ينصرو مالا سيسون كنا نيشرف لا جبراني كبروك هجي نفوني دوكا دعو كرا أواتي كا هجي دون بلاسرا الحمد لله ودعو من جابرا أو من ترى هجلا أو من سينا بتو من كرا أمي الله تعالى بيجي على كا بلا جلي من عني دعو من كرا جمانا يعني جمانا دنيا أمي الله تعالى بيجي دعو من على كا بلا جلي جابي بنا يانا أنا دعنا برو بكو باركون الله هجي يرى كرا تقولي يلا أني من كرا الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله طيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبي فوفلو كي بركادا كي ولني ماندون كي كسلامو سيغي كبرو كي كافي جماناي kɔfɛ ka ala fo ka ala wale ɲuman dɔn ka ala barikada ala min ye nin waati yira an na nin waati hɛrɛma ninnu ala min y'o yira an na an b'o ala fo o kɔfɛ ka an ka ɲɛmɔgɔ an'an fa an'an yiri samabaga an'an bilasirabaga n'o ye Seyid Sherif Usman Madani Haidara k'a fo ka wale ɲuman dɔn ka dugawu k'a ye a ye baara min kɛ diinɛ ye a n'a ye baara min kɛ jamana in ye ala de bɛ se k'a sara an b'a ɲini ala fɛ si jan ni kɛnɛya ni lafiya de ala bolo ala k'a d'a ma a bɛ a ka ko fɛ cogo min diɲɛ lahara ala k'a kɛ ten ka dugawu k'an ka jamana ye ala k'an ka jamana basigi ka bɛn don a kɔnɔ ka tilenya don a kɔnɔ ka tɔɔrɔkow bɛɛ bɔ a kɔnɔ o kɔfɛ i ye ɲininkali min kɛ an bɛ ala fo hiji an b'a fɔ k'a ɲuman kɛra an b'a fɔ ko ala ni ce a ɲuman kɛra mɔgɔw taara hɛrɛ la u seginna hɛrɛ la bato min kan ka kɛ fana mɔgɔw sera k'a kɛ a kɛcogo la wa an jigi fana ka ɲi k'a fɔ ala ye masa ye a bɛ hinɛ a ka hinɛ ka bon adamaden k'u ɲɛsin a ma a k'a kɔdɔw la a ka hinɛ ka bon adamaden k'u dama ka se a la a ma se ka hinɛ u la ala t'o masa ye o la an dalen don a la n'an ka jɔnya ye a n'an ka dɛsɛ a n'an y'an ka jɔnya min yira ala la an b'a dɔn ala bɛ hinɛ anw na ka bato ninnu minɛ hali n'a m'a minɛ batokɛla ninnu bɛɛ kosɔn mɔgɔ dɔw b'u la a b'a minɛ olu kosɔn o la an jigi ka ɲi o la an b'a fɔ dɔrɔn ko ɲina 2018 hiji alhamdulilayi a kɛra hɛrɛ la mɔgɔw bɛ sira fɛn min ye jama bɛ jɛrɛ ko ko la kasaraw b'a la siranyaw b'a la ala sɔnna o foyi ma kɛ ɲina donc jidenw taara hɛrɛ la u nana hɛrɛ la bateau fana kɛra a kɛcogo fana ɲana ala k'a minɛ ka san caman yira an na salli ala rasulillah. An karamɔgɔ Buna a b'a dɔn ni hijiden bɔra hiji la hadisa bɛ a fɔ an ye cogo min na ka a bɛ kɛ i n'a fɔ a ba ye a bange don min na o kɔrɔ a bɔra a ka jurumu bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ denyɛrɛnin fitinin bɛ na don min na jurumu tɛ o la nka o jurumutanya o jɛn o fana mago bɛ ko dɔw la hiji kɔfɛ yanni hijiden ka taa hiji la maa dɔ don a bɔlen kɔfɛ hiji la a fɔlen a ma alhaji komi haja o fana ye a donnen fazi kura kɔnɔ a ka ɲɛnɛmaya la hijiden bɔlen kɔfɛ hiji la a kan ka jogo jumɛnw kan ka sɔrɔ a la wala a kan ka kɛ ni kɛwale jumɛn wala comportement jumɛnw kan ka sɔrɔ a la a bɔlen kɔfɛ hiji la. Alhamdulilayi rabbil alamin an bɛ ala fo ka ala wale ɲuman dɔn ka ala barikada i y'a fɔ cogo min o de don hiji n'a minɛna a hijiden bɛ bɔ a jurumu la komi a ba y'a bange cogo min kira ka hadisaw fana bɛ yen ko hiji minɛnen ko sara foyi t'a la ni alijinɛ tɛ o kama dɔnnikɛlaw ye kuma caman fɔ hijiden comportement na a ka akhlaqu la akhlaqul haji ba'da al haji hijiden yɛrɛ kan ka comporter cogo di hiji kɔfɛ Usman hiji yɛrɛ fɔlɔ
a dili ka se ka hiji kɛ ala y'a ɲini cogo min ani ala b'a fɛ cogo min ka se k'o kɛ o kɛ cogo la o ka latigɛ ala fɛ i k'o kɛ o ye nɛɛma ba dɔ de fɔlɔ nɛɛma min ka bon nɛɛma min kan ka wale ɲuman dɔn ala ye ka ala tanu n'a ye ka ala barikada n'a ye parce que fɛn min don mɔgɔ caman b'a ɲini o t'a sɔrɔ se dama tɛ se bɛ dɔw bolo mais ala tɛ ala tigɛ ka taa maga a bi sa tɛ a ɲɛ la bon dɔ bɛ se b'a ye mais a ka kɛnɛya t'a permettre ka taa bon ni ala ye nin bɛɛ latigɛ mɔgɔ min na k'a se d'i ma ka tila k'a kɛnɛya d'i ma ka tila k'a latigɛ i ka taa a dɔn ala ye fɛnba de k'i ye fɛnba in kan ka minɛ ni fɛnba de ye o de la ala b'a fɔ wala in shakartum la azidannakum n'ala ye hɛrɛ k'i ye n'i y'a dɔn ala ye ka ala barikada n'a ye ala ko a bɛ dɔ fara kan o la hiji ye ala ka nɛɛma ba de ye ni ala y'a nɔgɔya mɔgɔ min ye i ɲɛ ka da maka kan i ɲɛ ka da madina kan ka taa alakira kaburu ziyara ka t'i ɲɛ da alakira ka sahabaw kan k'i ɲɛ da alakira nɔw kan ka na alikaba munumunu ka safa ni marwa kɛ ka t'i ɲɛ da mina kan ka muzdalifa kɛ ka arafa kɛ arafa yɛrɛ bɛ jigin don min ala b'a fɔ hijidenw ma de a ye taa ni ala yafara aw ma aw mana n deli mɔgɔ mɔgɔ in bɛ yafa o fana ma o de kama kitabu dɔ bɛ al-i'lamu bi fadaili baytillahi al-haram a kitabu ta'alifu kɛbaga ye aliyul qari ye ale b'a fɔ a ka kitabu kɔnɔ ko pour que hijiden k'a dɔn a ka hiji minɛna k'a seginnen ka bɔ Makka ka na a tun bɛ wale jugu minnu na f'a yɛrɛ k'a y'a bɔra olu la a bɔra olu la o de b'a sabati a kana siga fiyewu k'a fɔ k'a ka hiji minɛna ale y'o nati a ka kitabu kɔnɔ donc n'an y'a lajɛ i b'a ye hiji munna an ka fɔlɔfɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw caman b'i dulon k'a fɔ ko ni hijiden bɔra Makan ko tile 40 a tɛ se ka foyi kɛ ne y'a lajɛ o tɛ kuma ye ko sariya ka kuma don o tɛ kuma ye fana ko dalilu b'a la mais somi kuma de don hijiden bɛ bɔ Makan don min o dugusɛjɛ bɛ i bɛ t'i ka entreprise la o dugusɛjɛ bɛ i bɛ t'i ka baarakɛyɔrɔ la mais munna olu ko a kana bɔ fɔlɔ fo tile 40 sariya m'o fɔ kira m'o fɔ o ma ɲini munna a sanuman nana jurumu t'a la n'a ye dugawu kɛ a bɛ minɛ a kana taa yɛrɛ ɲagami ko dɔw la n'a bɔra n'a ni mɔgɔw donna ɲɔgɔn na ko dɔw kana taa kɛ min bɛ anw dɛsɛ k'a ka dugawu tɔnɔ sɔrɔ a ka dugawu jaabi tɔnɔ sɔrɔ o la olu y'a faamu dɔrɔn an k'a koron k'a bila so kɔnɔ a kana taa ɲagami mɔgɔ si la an ka taa an ka balanw fa fɔlɔ n'anw ka balanw fara n'a bɔra n'a a ɲagamina o y'a sɔrɔ a y'an ta donc o la i b'a ye o yɔrɔ la k'a fɔ ja hijiden n'a nana a kan k'a yɛrɛ kɔlɔsi ko dɔw de la mɔgɔ b'o de la parce que n'i ye hiji yɛrɛ ta k'a lajɛ ala ye fɛn minnu f'a kɔnɔ alhajju ashurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah wa tazawwadu fa inna khayra zadi wattaquni ya ulil albab ka labani ay sirani ala yɛrɛ ɲɛ a n'a ye fɛn minnu nati hiji yɛrɛ kɔnɔ n'i ye naamu ta i tɛ kɛlɛ kɛ i tɛ se ka gɛrɛ i muso la kuma jugu fɔ t'a la wa f'i ka sabali hali sɔsɔli kan'a kɛ wa n'i ye baara ɲuman kɛ ala b'a dɔn a b'i sara la wa a ye siran ni ala ɲɛ n ka jɔn i b'a dɔn hiji nana ka adamaden encadrer k'i bila minɛn dɔ de kɔnɔ o minɛn ye jumɛn ye o ye ala kɛra y'a bolo da a disi kan ka fɛn min fɔ attaqwa hahuna ala ɲɛ siranya bɛ y'ale Usman ala ɲɛ siranya n'o tɛ yen dɔrɔn foyi man ɲi fo de ka ye o de kama ala ye sun ni seli ni hiji ninnu nati ka se ka an bila o minɛn de kɔnɔ an ka se ka ala dɔn ka siran ɲɛ k'a ka danw kɔlɔsi o kama akhlaqul haji ba'da al haji dɔw ye sɛbɛnni kɛ ka fɛn 30 ɲɔgɔn fɔ jogoba 30 hijiden fɛn mun bɛ ɲini hijiden fɛ o ye hiji ka nɔ bila a la hiji nɔ tɛ jalamugu tali ye hiji nɔ tɛ n ye ngɔndon kun na hiji nɔ tɛ n bɔra Maka ka na finijɛw bɛ na n'a ma fɔ ma laji n bɛ kɛlɛ kɛ o tɛ hiji nɔ ye Usmani hiji nɔ ye Maka yeli ala kɛra kaburu yeli ala kɛra ka sahabaw kaburu yeli nɔbaw yeli kuranɛ jiginna dugukolo min kan kira bangena dugukolo min kan kuranɛ dafara yɔrɔ min ala kira yɛrɛ ye baara minnu kɛ a n'a sahabaw ye mun kɛ ani hiji yɛrɛ bɛ majigi yɛrɛ adamaden na cogo min ani bɛ t'i ɲɛ da mɔgɔ miliyɔn joli kan diɲɛ mɔgɔ qualité bɛɛ diɲɛ jamana bɛɛ siya bɛɛ ko nin bɛɛ bɛ ka boli ala kelen de nɔfɛ n'i taara alikaba la i bɛ kanw mɛn cogo min i bɛ ɲɛjiw ye ka jigin cogo min i bɛ do ye o bɛ ala ko la sɛbɛ la cogo min e nalen o ma se ka yɛlɛma foyi don e ni ala cɛ la k'i kɛ ala fɛ k'i siran ala ɲɛ k'i jogo ɲɛ n'o nɔ ma ye i la dɔrɔn i ma ala ka sibaga sɔrɔ quoi sibaga t'Allah i m'o sɔrɔ quoi bon n'i m'o sɔrɔ dɔrɔn i ka hiji nafa dɔgɔyara o de kama hiji kan ka nɔba de bila kan ka taasiru kɛ adamaden na n'a nana n'i y'a ye i b'a dɔn ko nin bɔra yɔrɔ dɔ la nin ye fɛn dɔ ye ne ma min ye
nin bɔra fɛn dɔ kalama ne ma bɔ min kalama vraiment yɛlɛma donna ko la o de kama an b'a ye an ka jamana nin kɔnɔ jeune dɔw bi ban ka taa maga a ko n'i taara magan ka na ko n'i nana k'i man ka kojugu kɛ hali n'i ma taa magan i man ka kojugu kɛ o mais n'i taara magan ka na i kan ka saamɛ Ala ma ka t'i ɲɛ da kira kaburu kan ka na ka arafa jɔ ka tila ka na kɛ jɛnɛyakɛla ye o kɔfɛ ka tila ka na kɛ mesi donna ni porodimuna ye hajaya bɛɛ kɔfɛ o ye tigɛsɔnyaba de ye o ye ka Ala fisiri waleya a ka ɲumanyaw la a ye min k'i ye i m'a dɔn a ye o kama sɛbɛnnikɛla dɔ ye sɛbɛnni kɛ ale ko akhlaqul haji ba'dal haji ale ye jogo 30 ɲɔgɔn fɔ ko yiden kan ka hakili to o la ka hiji kɔfɛ min bɛ se k'a ka hiji valeur to a la fo ka taa se saya ma parce que k'a fɔ ko hijiden ka dugawu bɛ minɛ tile 40 dama o tɛ parce que u b'a fɔ ko mɔgɔ min bɔra jihadi kɛyɔrɔ la n'a nana n'a ye dugawu fɛn fɛn kɛ a bɛ minɛ ani mɔgɔ min bɔra hiji la n'a nana n'a ye dugawu fɛn fɛn kɛ a bɛ minɛ ko fo tile 40 dɔw ko la ko tile 40 tɛ ko fo ka taa se u salima madama n'u ma fɛn dɔ kɛ min bɛ valeur tiɲɛ u bolo u ka dugawu minɛnen don mɔgɔ dɔw ma taa maga u ka dugawu ye tarafata ye u ɲɛma alikaba ye fiyewu u ma foyi fɔ Ala ye ko Ala ma sɔn yɔrɔ bɛɛ ka sɔrɔ u ma hiji mais mun y'o valeur d'u ma u ka Ala ɲɛsiranya n'u jogo u da tɛ fɛn na fɛn min t'a b'u ye u ti mɔgɔ kɔrɔfɔ u tɛ haramu don min b'u kɔnɔ ka sanu hasidiya t'u dusukun na dusukun ka sanu u kɔnɔ jɛlen don Ala ye u bɛ Ala fɛ u dan bɛ Ala la u bɛ siran Ala ɲɛ n'u ye min fɔ Ala ye Ala b'a kɛ ka sɔrɔ u ma alikaba ye wala komi e nɔgɔra jurumuw la e taara jurumuw saniyara i bɔra jurumu bɛɛ la wala jurumu de bɛ kɛ hijabu ye mɔgɔ n'i ka dugawu cɛ bon o hijabu min ni jurumu bɛ kɛ i ka dugawu ni hijabu ye n'i ka dugawu cɛ o hijabu bɔra yen kaban hijabu tɛ ni Ala cɛ sabu i ka sanu jurumu t'i la o la i jija i ko o valeur in de kɔlɔsi o bonya min ni Ala y'o d'i ma kan'o de tiɲɛ kan'o perdi tile 40 tɛ kan'o perdi fo ka taa se sali ma n'o ma perdi o de ɲininen don e fɛ e yɛrɛ ka kisi b'o la mɔgɔw ka nafa b'o la i ka kunnajiya b'o la o de kama o ye jogo 30 fɔ ko hijiden ka hakili to o jogow la hiji kɔfɛ o jogo fɔlɔ ye jumɛn ye an yakuna naqiyal qalbi yuhibbu linnasi ma yuhibbu li nafsihi n'i bɔra magan kana k'i kana kɛ mɔgɔ jugu ye tugun i dusukun ka saniya i ka hɛrɛ kanu ni bɛɛ ye Usman Ala jɔnw bɛ yen wallahi olu ni jɔn kelen juguya ma se Ala jɔnw bɛ yen olu ni mɔgɔ juguya ma se Ala kira ko Anas ma don dɔ la a ko ne Muhamadu ka taa sira n'i bɛ se kana sɔn ka si ka mɔgɔ dɔ juguya to i kɔnɔ kana sɔn dugu ka jɛ ka mɔgɔ dɔ juguya to i kɔnɔ o de ye ne ka taa sira ye kira ni mɔgɔ dɔ juguya ma se hali kira jugu a hinɛ b'a la a ka laɲini y'a ka kisi a ka laɲini t'a jugu ka a jugu ka kana kisi quoi kira ka laɲini to ye donc o la e bɛ se ka bɔ maga cogo di ka tila ka n'i dusukun fa juguya la ka tila ka na i ti mɔgɔ si fɛ du kɔnɔ famille kɔnɔ i ni mɔgɔw ti bɛn fitinɛ ni kɛlɛ sinaya kɔnɔ kansinaya kɔnɔ furu kɔnɔ baarakɛɲɔgɔnya kɔnɔ e kɛra mɔgɔ jugu ye wallahi e ka hiji nɔmaya la wala ko hijiden fɛn fɔlɔ min ɲinɛ dusukun ka saniya hiji kɔfɛ i ka bɛɛ kanu ni hɛrɛ filanan an yakuna taqiyan lillahi fi aqwalihi wa af'alihi ko n'i nana jogo filanan min bɛ ɲini ne fɛ k'i ka kɛ mɔgɔ ye min bɛ siran Ala ɲɛ i ka walew n'i ka fɔtaw la c'est-à-dire i ka lamagaw n'an y'i ye dɔrɔn an k'a dɔn Ala ɲɛ siranya b'a la mais i bɔra maga kan e bɛ namaraw ni kurutu la janfaw k'i kun sigi dɔw kunna dɔw ka nafolo bɛ détourner dɔw ka juru bɛ ta a tɛ sara galonbaw bɛ tigɛ ka da dɔ la dabaliw bɛ ka labɛn ji jukɔrɔ e dun bɔra maga kana haja laji hiji valeur tiɲɛna ni hiji valeur tiɲɛna dugawu tɛ se ka jaabi wa hiji nafa ma ye parce que a dabɔra kunnajiya mun kama o tɛ sɔrɔ o ye filanan ye sabanan an ya isa min al halali fi ma baqiya min umrihi a sabanan k'i k'i jija i ka balo halala kɔnɔ i si tɔ bɛɛ kɔnɔ kana don haramu kɔnɔ bon nin de bɛ ka ɲini nin de bɛ ka ɲini Ala mago bɛ nin de la ka jɔnw bolo parce que Ala yɛrɛ y'a ka kira tanuni ninnu de ye Muhamadu jogo dɔ bɛ e la o ye jogobaw ye o ka bon i jogo ka bon i bɛ hinɛ fo k'a fɔ n'i kun ye maa jugu ye maa kana gɛlɛn law kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik mɔgɔ minnu b'i kɔrɔ i kun tɛ mɔgɔ sɔrɔ ka ye i kɔrɔ n'i kun kɛra maa jugu ye n'i kun kɛra maa kana gɛlɛn ye hinɛ t'i la makari t'i la i ni maa tɛ se ka kun Mamadu i kun t'i kɛrɛ filɛ ka maa ye bɛɛ bɛ taa u kun bɛ jɛ i n'i ka kiraya valeur kɔ ka jɛ alijɛnɛ kɔ k'i to yen donc hijiden ka jogo sabanan k'a k'a jija a ka balo a ka diɲɛlatigɛ tɔ kɔnɔ a ka balo halala la e bɔlen kɔ maga e de balo ye sobi ye e bɔlen kɔ maga e tɛ ka balo foyi la iriba kɔ e ka feere fɛn e tɛ ka balo foyi la dulɔ marché kɔ
e ka hiji o ye mun hiji fanga tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna maliyɛn bɛ ala bato tiɲɛ don ala ka di maliyɛn ye mais tiɲɛ kan ka fɔ maliyɛn mɔgɔ caman bɛ dumuni fɛn dɔw la n'u y'a dɔw t'a kɛ fiyewu parce que e yɛrɛ ka hiji sɛgɛn na jamana k'i ka tila ka baara dɔw k'o kɔfɛ mun b'o bɛɛ kɛ fu ye ala ko kuranɛ kɔnɔ ati ullaha wa ati urrasula wala tubtilu a'malakum ni kuranɛ aya di a ye ala bato aw ka kira kana bato bon bato ye fɛnba de mais n'a kɛra fɛn dɔw b'a tiɲɛ wale dɔw bɛ yen bato ɲɛnen a b'a bɛɛ bunte ka bɔ yen o la ala ko y'o de kangari da o de mawudu filɛ nin ye wala tubtilu a'malakum o kɔrɔ fɛn mun bɛ ɲini hiji den fɛ hiji kɔfɛ a k'a jija a kana fɛn kɛ min b'a ka hiji tiɲɛ bon fɛn minnu bɛ se k'a ka hiji tiɲɛ o de fɔtɔ filɛ nin ye o naani na k'a ka balo halala la parce que i mana bɔ magan kana ka tila k'i sigi ka balo haramu na magan yeli bɛ mun ye alikaba munumunu bɛ mun ye kira ko farisogo balola haramu na k'o ni tasuma de ka kan ala kira ka hadisa de ni balola haramu na dɔrɔn k'i ni jahanɛmɛ de ka kan fannaru awla biha o ye ala kira ka kumakan ye donc o kumana jugu naani na an yakuna rahiman li khalqillahi ta'ala k'i ka kɛ maa ye min bɛ hinɛ ala ka danfɛnw na hiji kɔfɛ kɛ mɔgɔ ye min bɛ hinɛ kana kɛ maa ye min tɛ hinɛ sadiri hinɛ mɔgɔ minnu bɛ hinɛ ala bɛ hinɛ olu de la et puis ala kira ko ala ma hinɛ bɔ mɔgɔ si la fo maa kunango Usman ni bɛ mɔgɔ mɔgɔ dɔw k'a tɛ hinɛ kana se k'a kunna manji ala ye minnu kunna jɛ u bɛ hinɛ ka d'u ye o la hiji den hiji kɔfɛ ko kɛ mɔgɔ ye min bɛ hinɛ duurunan an yakuna sadiqan fil qawli wal amal ke tiɲɛtigi ye ka fɔta ni ka baara la kana bɔ maga ka tila kana i ɲɛ tugu galo kan ya dɛ ka to galo na i yɛrɛ y'a dɔn nin tɛ tiɲɛ ka to o galo kɔnɔ ye ko kana sɔn ke tiɲɛtigi ye ka fɔta la ni ka kɛta la o ye hijiden jogo minnu bɛ ɲini n'a fɛ o y'a duurunan ye a wɔɔrɔnan an yakuna aminan bayna nasi k'i jija i ka kɛ danaya mɔgɔ ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ hiji kɔfɛ komi e ye alikaba ye tuma dɔ la a bɛ se ka ɲɛ yanni ka taa mɔgɔw dalen t'i la ko cɛ in bɛ sɔn ko bɛɛ ma ko maa ɲɛnama tɛ sa mais a to i bɔlen maga mɔgɔw k'a dɔn yɛlɛma don i la u k'u ka danaya kurakuraya i kan ka danaya da i kan k'a dɔn i ye mɔgɔ ye vraiment bi nin tɛ sɔn k'o d'o ma a yɛrɛ comportement y'o fɔ an ye a yɛrɛ jogo y'o fɔ an ye k'i k'i jija o danaya jogo ka ye la ala kɛra ko limaniya tɛ mɔgɔ si la mɔgɔ min ni danaya t'i la ko mɔgɔ tɛ diinɛna layidu tɛ mɔgɔ min na ni danaya tɛ mɔgɔ la e tɛ se ka wele limaniya jɔn f'i ka kɛ mɔgɔ de ye mɔgɔw dalen don i la o la o de ye a jogo wɔɔrɔnan ye wolonfilanan an yakuna wafiyan lil ahadi iza ahad k'i k'i jija hiji kɔfɛ jogoba minnu ɲininen don o jogoba wolonfilanan k'i ka layidu dafa n'i ye layidu ta i jija ala kira ko nafiki taamasere ye 3 ye n'a kuma na a bɛ galo tigɛ ni dara la a b'i janfa n'a ye layidu ta a t'a dafa kana sɔn nafikiya taamasere kelen ka ye la alikaba yelen kɔfɛ ala kira i kelen ko ka t'i jɔ kira kaburu la ka salamu di kira ma k'a ye zamzamiw de filɛ yan o kɔfɛ i jija i ka layidu ka dafa hɔrɔnya bɛ layidu dafali de la i k'i jija i ka kɛ layidu dafala ye a seginna an yakuna hafizan li farjihi ni ye muhimuba de an yakuna hafizan li farjihi jogo seginna hiji kɔfɛ min ɲininen don hiji den fɛ k'i jija i ka kurusi jala i ka tafe bolo hiji kɔfɛ ko kana tiɲɛ fiyewu o kɛn ta laharasa lajiya kɔfɛ kana kɛ jɛnɛya kana kɛ quoi o kana kɛ kana porokoto o kɛn fiyewu k'a fɔ k'e ye jɛnɛya kɛ hiji kɔfɛ kana sɔn fiyewu parce que bonya dɔw bɛ yen fɛn dɔw bɛ a ka kan dɔ la dɔ ye quoi wale jugu balen don an bɛɛ ye i n'a fɔ jamana kɔnɔ mɔgɔ si ma ka kojugu kɛ mais ni polisi minɛra la o fana ka jugu dɛ parce que olu de bɛ ka kojugukɛla kɛlɛ mɔgɔ minnu ye diinɛ mɔgɔbaw ni diinɛ ɲɛmɔgɔw ye n'olu yera ko dɔ la o lagosi ka jugu ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan bon silamɛya fana ye martabaw ni darajaw de jɔsenw de don ala sɔnna k'a bɛɛ dafa e min bolo dɔ bɛ wolo ka sa a tɛ min sɔrɔ ani e ka fɛn dɔ ye tɔw m'o ye ala ko ni jama ni silamɛya ka bonya na o bɛɛ kɔfɛ e ka tila ka kɛ ko dɔ ye o fana danga ka jugu min ma so o martaba la quoi o de bɛ ka ɲini bon ko hiji kɔfɛ k'i k'i jija i kana kɛ jɛnɛyakɛla ye Usman cogo di ka taa ala kira ka sahabaw dayɔrɔ lajɛ ka alikaba munumunu ka safa ni marwa kɛ ka arafa jɔ ala ka layidu d'i ma k'a yafari ma n'i ye ala deli min a bɛ yafo ma o bɛɛ kɔfɛ ka tila ka taa kɛ jɛnɛyakɛla ye ala sɛbɛkɔrɔ tigɛra i la
bon nin bɛɛ de b'an ka jamana ninnu kɔnɔ yan dɔw kɛlen ka makan ta ye dɔrɔn an bɛ taa ka na i n'a fɔ u ye n bila ka taa n taara u ni ala ma taa u ni ala tɛna ala bɛ ɲɛ kelen kelen ma olu ni ala tɛ bɔ yan mɛ u ni ala bɛ segin o ye kunnadiya de ye mɛ dɔw ni ala bɛ bɔ yan u ni ala bɛ segin mɛ ka taa i ni ala ma taa i ni ala ma na o ye fu de ye makan taa dama tɛ se ka mɔgɔ kisi fo mɔgɔw k'o dɔn parce que dɔw bɛ makan ye ka sa u bɛ taa janɛma kɔnɔ o kɛra kabini kira tile la u ni kira yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye u ma kisi jango ye min taara a kaburu lajɛ ka na donc o la i bɛ min ye dɔrɔn hijiden k'a yɛrɛ kɔlɔsi a ka taafe bolo la kosɛbɛ hiji kɔfɛ a ka saamɛ ala ma alikaba munumununi kɔfɛ o de kama an karamɔgɔ b'a fɔ a ye kira mɔden dɔ ka hadisa lakali a ye kira mɔden dɔ ka kuma lakali u y'a ɲininka o kira mɔden u y'a ɲininka naamu a bɛ ka kuma naamu kan a ko naamu bɛ fɛn caman de ko fɔ ko mun a kɛra jɛma ye mun a ma kanu ka kɛ finma ye mun a ma kanu a ma kɛ bilenma ye mun a taafe kelen bɛ siri k'i lebu datugu kelen bɛ da i disi kan ko a kɛra jɛma ye de i ka dɔn saniya ka di ala ye ala bɛ fɛn jɛlen fɛ fɛn min ko min jɛlen don ka di ala ye fɛn min ka sanu ka di ala ye o la ko kira mɔden kuma taafe n'a sirila k'a siritɔ la i b'i janaba ko fɔlɔ k'a jira ala la nɔgɔ min b'i la ala k'o bɔ i la farikolo nɔgɔ ni jurumu ala ka nin bɛɛ k'a bɔlen fɔlɔ ko b'o ko fɔ ko n'i ye taafe in siri ko taafe in b'a f'i ye ko nin fini jɛman min filɛ nin ye ka siri i lawura la k'i k'i jija a sirilen kɔfɛ bi lawura in kana fɛn kɛ min man di ala ye naamu kɛni sirilen e la k'i lebu datugu ko layidu di ala ma sa a yɔrɔ la f'e ka sa o lebu kelen kana don ko dɔ la min man ɲi ko min bɛ siri disi ni kɔnɔbara la o siritɔ la kɛra mɔden kuma a y'a ŋaniya haramu kana don aw kɔnɔ tugun nin fini sanuma in kelen ko ka aw disi n'aw kɔnɔbara datugu a y'a ŋaniya foyi kana don aw kɔnɔ tugun ala tɛ min fɛ walima ka fɛn dɔw miiri dusukun na min ka bɔ ala ye ko naamu yɛrɛ bɛ adamaden sama k'i bila k'i jogo de ɲɛ ani k'i labɛn ka jogo ɲumanya sabati a ma o kumana hijiden jogo min bɛ ɲinina fɛ a seginna ko a ka taafe bolo a n'a ka kurusijala kɔlɔsi hiji kɔfɛ a kɔnɔntɔnna an yakuna sabiran ani zunubi wal maasi a ka kɛ mɔgɔ ye min b'i sabali a kana ala kotaw ani jurumunako a ka sabali olu toli la tuma dɔ a k'a yɛrɛ minɛ parce que tuma dɔ la i b'a ye i bɛ dise ka sabali i bɛ don a la a ka sabali a ka muɲa a mana gɛlɛya cogo cogo kɔngɔ mana minɛ cogo cogo wari mana na min tɛ sɔrɔ cogo ɲuman ye a ka jɛ o kɔ degun mana sɔrɔ cogo cogo wari mana na min sɔrɔ cogo man ɲi a k'o to yen a ka sabali tɔɔrɔ kɔrɔ a kana don ala sɔsɔ ni ala kɔta la Usman a 11 na an yasbira ala shadaidi wal masaibi a ka sabali gɛlɛyaw kan ani balawu magan kɔfɛ jarabi ko dɔ ye sɔrɔ dɔrɔn pafi taara boli sɔn ko ni ma nin ɲɛɲini nin ye mɔgɔ nɔ ye tɛ gansan ye i donna filɛlikɛlaw kan i donna somaw kan i donna boli sɔnnaw kan i ye kantigɛli kɛ fɛn wɛrɛ ye min tɛ ala i yɛrɛ sɔnna ka boli yɛrɛ sɔn hiji kɔfɛ gɛlɛya dɔw kama walima tɔɔrɔ dɔw kama la sabali k'a to ala ma kana kafiriya o tɔɔrɔ n'o degun kama o ye 10 ye a 11 na o ye an ye min fɔ sisan o ye 10 ye ok a 11 na o de ye an yakuna sabiran ala ibadatillahi a 11 na a ka kɛ mɔgɔ ye min bɛ sabali ala bato kɔrɔ a ka muɲu ka sabali ala batoli kan e taara magan kana sunkalo bɛ se i tɛ so i taara magan kana faridaw yɛrɛ ye t'u seli safo yɛrɛ tɛ seli fɛ sufɛ i b'i da dɔrɔn i bɛ sunɔgɔ fo dugu mana jɛ f'i ka faridaw fana tɔpɔtɔ silamɛya dan bɛɛ tɛ magan taga ye o magan taga ye silamɛya kɔnɔ fɛn dɔ de a b'a kɔnɔ mɛ tɔw bɛ yen n'i nana i k'i jija o tɔw ka matarafa i bolo o ka sabati a 12 Usman o de ye an yasila rahimahu wa yarhama aqribaahu a k'a ka sinji tugu ka hinɛ a namadugansuruw na ani minnu ka balimaya ka gɛrɛ a ka hinɛ olu la a ka sinji tugu hiji kɔfɛ a kana sinji tigɛ Usman n'i ye sinji tigɛ hiji kɔfɛ a ka gɛlɛn an b'a 13 fɔ an b'a jɔ yen parce que a bɛɛ tɛna se ka fɔ Usman a 13 an la yakuna dayusan fi ahlihi ko n'a bɔra magan kana k'a k'a janto a ka mara la a ka famille a ka du a denw a musow a ka maradenw minnu b'a ka lakɔrɔsi kɔnɔ n'ale b'u balo n'u b'a ka du kɔnɔ a kan'u bulu yɛrɛ ma min ka di min ye o k'a kɛ Usman marajugukɛla tɛ don alijinɛ kɔnɔ kira ka hadisa ye dayusu tɛ kisi lahara denmusow tɛ foyi la sunkurubaya kɔ denkɛw bɛ na i ka du kɔnɔ ni musow y'a ka d'u ye cogo min dulɔ bɛ min i ka du kɔnɔ i ɲɛna sigirɛti bɛ min i ka du kɔnɔ i ɲɛna i denmusow bɛ si dugu kɔnɔ ka tilen dugu kɔnɔ fini modèle bɛɛ bɛ don e ɲɛna laji ye haja ne ba a ma ɲɛ dɛ haja ma dafa fɔlɔ dɛ
ne fa lajɛ ma dafa k'i denw to ta ma dafa f'i k'a lajɛ ka se ka yɛlɛma dɔw la u k'a dɔn e yɛrɛ mago bɛ fɛn dɔ la parce que i ka kisi dan tɛ maganta ye quoi ninnu de bɛ fara kan ni kisi bɛ sɔrɔ o de kama dɔnnikɛlaw kumana ka nin sira ninnu yira an na k'a yira an na hiji yɛrɛ b'an sama ka na ala ɲɛsiranya ni jogo de ma o de ka sabati an na hiji kɔfɛ pour que hiji valeur ka to an bolo dɔw n'u ka hiji valeur bɛ sa mais dɔw ka hiji valeur dan ye semaine kelen ye dɔw ka hiji valeur bɛ tiɲɛ kabini maga ye kabini avion so kɔnɔ aéroport la dɔw ta bɛ tiɲɛ dɔw ni foyi tɛ se yan dɔw fana mana don sugu kɔnɔ dɔrɔn o y'a bannen commerçant dɔw mana n'u ye sugu ye yan non hiji valeur banna ala kana an ta ko ye ala ka hakili ɲuman d'a ma Usman nin ye jogo 30 ɲɔgɔn ye mais hakili la an ye 13 de fɔ a la o b'a ɲɛ fana inchallah alhamdulillah Usman dakuruɲa laban min bɛ an bolo o ye ka dugawu kɛ an ka hiji ninnu ala k'u minɛ Usman ala ye min fɔ o de ye tiɲɛ ye baara bɛ yen mais fɛn min bɛ baara tiɲɛ o fana bɛ yen o kama dɔnnikɛla dɔw b'a fɔ ko ka baara ɲuman kɛ o ka gɛlɛn mais tuma dɔw la baara ɲuman kɛli k'a kɔlɔsi ɲumanya in kana tiɲɛ k'o fana ka gɛlɛn ni baara ɲuman ye parce que mɔgɔ caman bɛ baara ɲuman kɛ o bɛ tila k'a tiɲɛ kuranɛ ko habitat a'maluhum a y'o caman fɔ ulaika habitat a'maluhum a ye mɔgɔ dɔw fɔ ko n'u ka baara bi n'u ka baara kɛ fu ye n y'a kɛ zoro ye n y'a bi ka tila ka kangari da yɔrɔ dɔ la ko dɔw bɛ yen n'an m'a ton baw ka baara bi o b'a yira baara bɛ bi baara ɲuman kɛlen bɛ tila ka kɛ fu ye hali a kɛbali bɛ kusaya ye o la fɛn min bɛ se k'an don o la an ka sira ala ɲɛ an ka balo halala la an ka fɔtaw lajɛ ka miiri an jogow la o de ye ne ka kuma laban ye hijiden bɛɛ an ka sira ala ɲɛ hiji kɔfɛ an ka dɔn makata dama tɛ o ye waatinin dɔ de ye waati tɔw de ka gɛlɛn makata yɛrɛ an k'o tɔw kɔlɔsi k'a bila fɛn na min ka di ala ye ala k'an ka jamana kisi ala ka hɛrɛ k'an ka jamana ye ala k'an laban ɲɛ ni kɛra hɔrɔma ye rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin an bɛ an karamɔgɔ buna fo ka wale ɲuman dɔn jogoba minnu fɔra tiɲɛ don da ma se ka se a bɛɛ lajɛlen ma nka jogo ninnu bɛɛ n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ dakuruɲa kelen de f'i ye o dakuruɲa kelen ye jumɛn ye e min taara Maka ka taa kira kaburu lajɛ ka ti Maka Madina Mina Arafa Muzdalifa ka t'i jɔ kira sendanaw la ka taa nabi ɲumanw ladege u ka baaraw la ka alikaba la munumunu ka nin baara ninnu bɛɛ kelen ka ban e k'i jija n'i bɔra Maka o nɔ ka ye i la nka i bɔra yan cogo min na i seginna ka na o cogo kelen na a dɔn k'i ka hiji ko tɔ ka jɛ de don kuma dɔ b'an ka jamana in kɔnɔ o kuma ye kalon ye ko makantaga tɛ mɔgɔ sɔn bɔ i la ni makantaga ma mɔgɔ sɔn b'a la o tigi ka makantaga ma mago ɲa ye ali fo makan ka mɔgɔ yɛlɛma de i bɔlen kɔfɛ Makan fo maaw k'a dɔn ko karisa tiɲɛ la karisa bɔlen Makan a jugu yɛlɛmara juguman minnu tun b'a la olu bɔra a la wala olu caman bɔra a la ɲuman min tun t'a la a tun tɛ taa misiri la ka kɔrɔ a tora ka taa misiri la a tun tɛ maaw bonya a tora ka maaw bonya a tun tɛ hinɛ maaw la a tora ka hinɛ maaw la a tun tɛ sinji tugu a tora ka sinji tugu wala a ka tɔɔrɔ tun bɛ se maaw ma o tɔɔrɔ ninnu minɛra tɔɔrɔ ninnu banna pewu o de ye ko karisa ka hiji minɛra karisa ka hiji ɲana karisa ka hiji préserver ka ɲa ala ko hiji min ni sara foyi tɛ ala ni aljinɛ tɛ o de don fo hiji nɔ ka ye hadamaden jogo kan ka jogo yɛlɛma ka bɔ juguman na ka taa ɲuman na nin de ye kuma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ munumunu min nɔfɛ kuma dakuruɲa kelen na o de ye nin an bɛ segin k'an karamɔgɔ fo Elhaji Bunaɲa ka wale ɲuman dɔn a ka timinandiya n'a ka wulikajɔ la diinɛ baara la a n'a ka cɛsiri ani a ka sherifu ka kanu ka segin ka aw yɛrɛ fana fo ka wale ɲuman dɔn aw minnu tɛ sigimaw ka jabaraninw ɲɛma ka diinɛ baro la ye ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu Taala deli an ni aw ye ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu